ko an ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ sigilen bɛ ka nin émission in makɔnɔ Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an ka foli b'u bɛɛ ye an bɛna dɔnniya k'a fɔ ko an bɛ page wɛrɛ sanfɛ bi n'o ye Malizine ye olu fɛnɛ nana k'u bɛ nin émission in accompagner donc an ka foli b'u ye kɛnɛ nin sanfɛ walasa émission in visibilité tɔ bɛ se ka bonya cogo min na parce que an nana mɔgɔ min fɛ yen bi mɔgɔ dogolen tɛ n'an kun y'a fɔ mɔgɔ dɔw ye ko an ni nin bɛna ɲɔgɔn ye walasa ka interview kɛ a ye bali mɔgɔ caman na émission dɔnni kɛnɛ an b'o de kɔnɔ an bɛ mɔgɔ min fɛ Yusuf Berté n'a sigilen bɛ Tabakɔrɔ u b'a fɔ ma ko Bamanan waliju jɔn do ka bɔ min a sigilen bɛ min a bɛ se mun na a bɛ se ka mun kɛ a hakilila ye mun de ye moriya taabolo la an bɛ n'o ɲininkali de tɛnku a la sisan an bɛ micro d'a ma a bɛ foli kɛ fɔlɔ émission kɔnɔ sani an ka don émission na an bɛ foli di Actu Media ɲɛmɔgɔyaso ma olu mun sɔnna émission in ka passer plateau kan ani Malizine fɛnɛ ɲɛmɔgɔyaso n'olu fɛnɛ bɛ kɛnɛ kan yan sisan an bɛna kuma di karamɔgɔ ma Bamanan waliju a b'a présenter jama la ka foli kɛ an filɛbagaw la Mali kɔnɔ Mali kɔ kan an bɛ se ka don an ka ɲininkali karamɔgɔ i ɲaŋ Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Mbe jama bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnen yala parce que n'i y'a mɛn bun hadamaden jama don kɛrɛnkɛrɛnnen yala ɲani n ka jama yɛrɛ fo fɔlɔ n bɛ an ɲininkalibagaw fo n'o ye aw yɛrɛ ye aw de kan ka fo anw ni foli man kan aw ani an filɛbaga jɛkulu n ka foli bi bɛɛ lajɛlen aw ka barakɛ bunda o bunda n bɛ min tɔgɔ dɔn kalanbaliya ye dibi ye ni n ko n'a fɔ lala nafili nka aw ka barakɛ bunda o bunda n ka foli b'aw bɛɛ lajɛlen aw ka cɛsiri la ani aw ɲɛmɔgɔw bɛɛ lajɛlen u ka cɛsiri la ani aw ka mɔgɔ ladɔnniya la ani aw ka mɔgɔ bɔ fili la n b'aw fo o la foli min ka bon kosɛbɛ alhamdulillah n bɛ fɛ ka dɔn karamɔgɔ Yusuf Berté Bamanan waliju ye jɔn ye ka bɔ min ka na min a bɔra jɔn na a n'a sigilen yɔrɔ jumɛn bi an bɛ don min na alhamdulillah rabbil alamin ne yɛrɛ kunkolo bɔlen dɔrɔn o ye koba ye min dɔnnen don hali ni ne ma kuma ne ye Yusuf Berté diɲɛ bɛɛ ko ne ma Bamanan waliju ne Bamanan waliju ne ye Sikaso ka den 100% de ne Yusuf Berté ne ye Sikaso ka den nka an bi waati min na komi bi masa Aramani ye n sigiyɔrɔ bɛ Bamakɔ ma n bɛ quartier min na nin waati in kɔnɔ an ko a ma ko Tabakɔrɔ a bɛ Sarakɔrɔ ani Ɲamana ATT-bugu cɛma dɔw b'a fɔ ko Sarakɔrɔ énergie ka fɔ ne ka cour sara ne b'o o yɔrɔ la bi kɛrɛnkɛrɛnnenya la o bɛnna n congo yɔrɔ ni n sigiyɔrɔ ma ne Yusuf Berté i ka o jaabi diyara n ye an ka foli b'i ye i sɔnna ka kuma an ka média kan a diyara n ye a bonyana ma parce que an tɛ ye ka nin fɛn ɲɔgɔn kɛ ka caya nka n'Ala sɔnna ɲininkaliw bɛ s'a ma Bamanan waliju i bɛ nin baara in na a bɛ san caman bɔ bi i ye fɛn caman sɔrɔ a la yala an bɛ se ka dɔn baara in nana cogo di wa c'est-à-dire a nana fa bonda fɛ wa walima i yala diɲɛ kɔnɔ de ka dalilu ɲini k'u fara ɲɔgɔn kan k'i sigi ka mɔgɔw mago dilan n'a ye alhamdulillahi rabbil alamin n'i ye ɲininka nin na nin diyara n ye kojugu n'i ye ni ma jɔn jɔn sigalen i ka hɛrɛ bɔyɔrɔ la i dalen tɛ ko bɔyɔrɔ la a fɛn fɔlɔ fɔlɔ ne ka dɔɔni bɛ se ka bɔ fa bonda i n'a fɔ a bɛ se ka bɔ ba bonda ala de ye n seere minnu bɛ ɲɛ bɛ n na sigifɛnw ye ne ta depuis ni n ye kalo 3 ye n wolo ba bolo sigifɛnw ye ne dabɔ n si la kalo 3 n ba si na kalo 3 n t'aw ɲɛda filɛ k'aw nɛgɛ dɛ wa n t'aw ɲɛda filɛ k'aw janfa dɛ ji min bɔra manɔgɔ da o de sumalen don ne de bɛ n yɛrɛ dɔn aw nana ne de ɲininka wa ne de bɛ n yɛrɛ fɔ aw ye sigifɛnw ye ne ta kalo 3 n wolo ba bolo ka na ne bila n san 3 depuis ne si san 3 de bɛ nin moriya baara in kɛ jinɛw ka bilali kɔfɛ depuis ne si ye san 3 wa ɲinan bɛ kɛ ne san 30 ni kɔ ye o moriya la i b'a dɔn kɔni ni ne kan ka n yɛrɛ fɔ tuguni ka fɛn ɲini a kɛra komi o ye halaki ye ne ma mais ne kan ka yɛrɛ fɔ kɛ ka maa dɛmɛ walama ka diɲɛ dɛmɛ walama ka maaw bɔ fili la walama ka diɲɛ bɔ fili la an bɛ ɲininkali kɛra so min kɔnɔ bo min kɔnɔ nin ye ne étage 35nan ye n ka latigɛ kɔnɔ n ye min jɔ moriya la télé tɛ radio tɛ video tɛ film tɛ
ngolum bange ni biche ni kunya fo ko mo be ne sigi kan nyininga mbe son ika kuma kama mafo ngo galondo membe ala fo ka ala wale mando ibe doje murula me iba na ladi doma minu bi tien fe ani minu bi fika ke tien tigie ani minu bi fika tien tanye ani minu mako bi tiena ameka nyoko famu ne ka doni soro yoro kumba ani doni soro yoro juba ju oyeni ni ma jonte mi ma fo ko ne yusufu wala bama na karamo ko fle ala nde kuma yo kulma oh ni bama na karamo yi o ni ma jonte ni ya mo do mali be kam fle o kana fo ina ku karamo yi ni depuis ne shi sans saba de be moriala jimi bora manogo da nyafu yengo sumane no fientonia namarania wuludini dogeni bela bashi kote ala yo doni dian foko dona kare asam wani fle ne nyama tugu shufe ni ye galon tige masara maninga na tonga shi ni auka nin kibaria inte ani auka mogo bo flila inte sisa mba soro nkunye doni suna mais mabi sa wala mabi to moko kola ni ko dana yere ma lafiya te mais ni ko dana ma koma o lafiya di mo ni vient re maudi doni takabolo kono akerengere ni yala doni folo ani doni lamaye muni o de chien ani sabati o de maloya ani dambe doni o de e mame ko doni ya ko e doni o anshima wolota ibi wolo inyani chende ibangele kofe ye ibe sigili degi sigili kofe ibe ngunuma deli be ta ngunuma kofe ibe tama deli abe foma ko doni oti chen nga doni ere juba juye munye doni sigi kan munye amna nyolo bambulo amna sulu doni glani ye munye amna sulu masansan alhamdulillah rabbil alamin bana wal jonga foli bi mo kan sui mali kono actuel media sans faire en foli bu bradjili ani malizine sans faire et amul seni kan la amalo duna ka fo émission doni kene me passe actuel media kan chaque jeudi amodi kono ame mo fe bi Yusuf Berté bana wal ju asile me trafo ningal mamulo e kam ko muriya la muni mu fendo de c'est dire muriya e don ka koloshi tagi siwa wala muriya don bolution wala solution wala munu mo kamago mo glo ka mo sa e be se ka muriya detail chokodi ningano ma goju sabula meni ne do wambe seni ni la ali ni temenani ngambo dekiri ye chogo wera la minka juguni ni ngambi jabi ika jabi li labi ma lafiya ko jugu muriya e munyi tabolo duma dedo ke chogo duma dedo muriya e ala nyini de ani ala don ala nyini ni ala don koro mati seli bisa ke muri aw kana ali kana ala worodo ali kana don teme turu yoro bi ke muri ko sirul ani bayan kelentede muri o gindo tigiye alay kurane doni di mami magindo la kul huwa allah ahadun allahul samadu lam yalid wa lam yulad wa lam yakun lahu kufuwan ahadun o kurane kolo ge nyakala mabe mungla akanga munke abe munya o odomagay muridi abe fodi mako sirul tigiw sirul o tigiw ka ala togota ka koglana e jien ka fo wa moria atike komi différence dobo oni turabu don chede ay jamais wala ma atike komi don différence dobo oni kolon doni chede ni ame gindo dron gindo e gindo de turabu doni bola kolon doni bola kurane doni bola yiri doni bola sabula tabolo e tabolo damana mani foka se duruma ibaro bamana ka sara kan soma be doma be woimba be soma be doma be
woyinba bɛ yen o ye bamananw ka sira ye o y'an bɛɛ jɛn ye soma minnu bɛ boli kɛ ka maaw mako dilan doma minnu bɛ yiri kɛ ka maa fila kɛ woyinba minnu bɛ fɔli kɛ ka dusu don donsow la sogofagalaw o fana b'a dan na donsow fana bɛ olu ye sogofagalaw ye an b'a fɔ o ma ko kungotigi a bɛ ko moriya ani karamɔgɔya kalan mɔgɔ minnu sigilen don ka maaw bɔ fili la ka an kalan ka an bɔ fili la ka diinɛ yira an na yira cogo la an bɛ faamuyali kɛ min na a bɛ fɔ o ma ko kalan mɔgɔ karamɔgɔ kalan mɔgɔ mɔgɔ kalannaw wajulikɛlaw i n'a fɔ Usumani Sɛrifu Madani Hayidara Shola Bayaya ninnu u n'o ɲɔgɔnna caman. différence dɔ bɛ aw ni olu cɛ. différence belebele de b'a n'o cɛ. minnu bɛ wajulu dɔrɔn kɛ. ɔhɔ différence ba b'a n'o ni ɲɔgɔn cɛ. nata de ye wulu dakala janya dɛ. sinon mori ni karamɔgɔ ma deli ka don sara kelen fɛ fiyewu. mais depuis que a bɛɛ ye silamɛw ye a bɛɛ ye kuranɛ kelenw kalan alakira kelen tɔgɔ de b'u bolo u ka bɛnw kɛ mais u ka taabolow tɛ kelen ye mun de bɛna. voilà sabula a bɛ fɔ ekɔliso ma cogo di ekɔli. mais école kɔnɔ branche caman bɛ école kɔnɔ philosophie mɔgɔw bɛ yen géographie mɔgɔw bɛ yen comment histoire mɔgɔw bɛ yen wa français mɔgɔw bɛ yen wa karamɔgɔya ni moriya fana ye différence bɛ ten kalan nanen don dɔw fɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la ka adamadenw hakilina ye walama nin ko in bi jamana kan maanifinw ka taabolo man ɲi k'a fɔ ko nin man ɲi an kan ka nin kɛlɛ kɛ nin ka ban ka maaw kalan nin na nin man ka kɛ tan nin kan ka kɛ tan seli bɛ tan seli tɛ tan o ye karamɔgɔw ka baara ye wajulikɛlaw ka baara ye ka yaala k'a fɔ maaw ye a y'a kɛ tan n'a y'a kɛ tan nin de bɛ dilan n'a ma kɛ tan nin tɛ dilan a bɛ fɔ o ma ko bayanu kalannaw bayanutigiw bayanitigiw o ye wajulikɛlaw ye mais mori kamele o de ye sopaseman ye diɲɛ sopaseman de ye mori kamele ye i n'a fɔ ginjo alimami tun bɛ cogo min amidu soso tun bɛ cogo min na agib soso tun bɛ cogo min na Ismaël Dramé u farala fɛn fila kan Ismaël Dramé ninnu ta farala fɛn fila kan mais moriya y'a jidi karamɔgɔya jidi i n'a fɔ taabolo voilà fila bɛ ɲɔgɔn sɔrɔ a la sabula ala bɛ mɔgɔ dɔw laja duruma dari keifa ma dari bi ma shatillah ni diɲɛ a bɛ boli cogo min i bɛ boli a kɔ ten ala bɛ maa laja ka fɛn bɛɛ di maa dɔ ma mais i bɛ taa sɔrɔ olu maaw différence b'o man ca sinon ne tile la ne ɲɔgɔn fana man ca bi jinɛw ye maa min kalan ka bila dugu kan o fana ɲɔgɔn man ca ale ta taara o sira fɛ bon moriya dun olu ye kuranɛ min kalan n'u bɛ k'a fɔ maaw ye a ye nin kɛ o gindo de bɛ morikɛ bolo so k'a kɛ ka ko dilan hadamadenw ye minnu bɛ degun a bɛ fɔ o ma ko morikɛ kamalen i ye ginjo alimami ka wajuli kasɛti di maa min ka ye i t'o mɛn o mais i y'a mɔgɔ mako dilan ko mɛn o o ye mori ye i b'a dɔn différence ba tun bɛ ale ni Hayidara ninnu cɛ o différence in maaw k'o bila o ɲɛkɔrɔ dɔrɔn o de y'o ye o différence bɛ moriya ani karamɔgɔya ni ɲɔgɔn cɛ. i ka o jaabi diyara n ye bamanan waliju n b'i fo i ka o walawalali la halisa ɲininkaliw b'an bolo halisa émission dɔɔni kɛra an b'o de kɔnɔ an bɛ taa ɲɛfɛ moriw ka ca Bamakɔ kɔnɔ sisan fo mɔgɔw tɛ a ɲuman n'a kolon ye dɔn ɲɔgɔn bilen yala e bɛ ko o ko in filɛ ni ye cogo jumɛn mɔgɔw cayali mun de nana ye walima kɔlɔlɔ b'a la wa. bilahi kɔlɔlɔ b'a la bilahi lezi kɔlɔlɔ b'a la bilahi lezi n'i tun ma ɲininka na n tun bɛ wuli ka bɔ i kɔrɔ walahi lezi mori cayalen an kana dan o dɔrɔn ma dɛ sinon an bɛ maa dɔ hakɛ ta an k'a fɔ ko dɔnnibagaw cayala fo maaw bɛ ɲini ka tigɛ o la an k'a fɔ ten an b'a fɔ dɔnnibagaw de sinon n'an ko moriw an ye jɔngani kɛ dɛ o fana ye kɛlɛtigɛ kuma ye moriw dɔrɔn tɛ ka dugu tiɲɛ dɛ somaw bɛ yen domaw bɛ yen woyinbaw bɛ yen jinɛtigiw bɛ yen kolonfilaw fana bɛ yen ko in bɛɛ ye kelen ye dɛ a bɛɛ ye dɔnni baara de ka adamadenw mako dilan n'an tun ma se o ma bi ne tun bɛ jiginna ba bɛ adamadenya kan wa o de kɛra tiɲɛni ye bi
wa i b'a a caman in dɛ fɛn caya tɛ baasi ye dɛ nkalon de ka bɔ a la k'i danbe dɔn mun y'a tiɲɛnima yɔrɔ ye ni hadamadenw tɛ k'u mako sɔrɔ danbe dɔnbaliya ani a ɲɛdɔnbaliya n'i ma ko ko dɔn i bɛ nkalon tigɛ o kan de wa nkalontigɛ laban ye lebu ye wa o lebu laban ye malo ye wa o laban ye kasara ni gɛrɛgɛrɛ ye n'i bɛ ka n faamuya dɔɔni taabolo kɔnɔ fɛn caya tɛ baasi ye nka tiɲɛ de ka fɔ a la fɛn caya tɛ baasi ye hakɛ de ka dɔn a la bun hadamaden hakɛ man ɲi dɛ e ko ye dɔɔnibaga ye dɔɔni bɛ ko bɛ ka tiɲɛ e ɲɛnɛ k'e ye dɔɔnibaga ye walahi i b'a dɔn depuis o yɛrɛ ko ye nkalon ye e ka dɔɔni ma nafa dilan walama nkalon de i bɛ ka min hadamadenw joli kan dɔɔni ma dabɔ o kama dɛ dɔɔni dabɔla mako dilan ani tiɲɛtigiya ani danbe dɔn dɔɔni tiɲɛ kojugu fɛ Maïga n'i tun ye jamana o jamana ta fɔlɔ n'a tun fɔra ko den min ye maliyɛn den ye fierté tun bɛ k'a la bi mais bi wallahi n'i bɛ ka yira bi k'i ye maliyɛn den f'i bɛ maloya billahi lezi a kana musalaka dɛ a ye sigi a ka tiɲɛ fɔ ɲɛnɛ dɛ anw ka jamana mɔgɔ tun bɛ disi gosi n'o de ye dɔɔni kunda mais bi an bɛ disi gosi n'an ka jamana ye nkalon kunda dɔɔnibagaw aw bɛ min a ko an ka n'a fɔ mun na kɛrɛnkɛrɛnnenya la Maïga n'i y'an ka jamana sigi bi kɛmɛ o kɛmɛ an ka maa 90 bɛ sɔrɔ jamana kɔfɛ maa 90 bɛ sɔrɔ jamana kɔfɛ mako bɛ dilan mun ni mun na mako bɛ dilan u ka ɲɛji cɛli de kosɔn mako bɛ dilan u ka mun ni u ka dususuma de kosɔn an ka hɛrɛ ɲinini na walama jamana kunkɔrɔ tali la ni dɔnnibagaw n'ali n'an ma se k'an yɛrɛ dɔn an ka k'an danbe fɛ n'an ma k'an danbe fɛ an ka kɛ jamana fɛ ni mɔgɔ mɔgɔ sera ka k'i ka jamana fɛ dɔɔni kɔnɔna na wallahi i tɛ se ka nkalon tigɛ a kɔnɔ mɔgɔ o mɔgɔ n'i kɛra i danbe fɛ dɔɔni yɛrɛ kɔnɔ n'i donna a la wallahi i tɛ se ka nkalon tigɛ a kan o ye ginjo alimami ni cɛw bɔ ɲɔgɔn na a kɛra a danbe fɛ a kɛra a ka jamana fɛ ka k'a ka kabila fɛ ka kɛ faso fɛ ka k'a yɛrɛ fɛ kana dadigi k'i yɛrɛ la fo ka ban i yɛrɛ la n'i ban i yɛrɛ la i bɛ se ka mɔgɔ wɛrɛ tɔɲɔ Maïga maa hakɛya joli le sigilen don bi minnu tɔɲɔlen don billahi jamana tiɲɛni tɛ foyi ye fo dɔnnibagaw aw kana an ka jamana in ko kɛ ko gɛlɛn dɛ jamana in tiɲɛni jubaju ye dɔnnibagaw ye wallahi an bɛɛ b'a la suruku n'a ka gɔnifɔ bɛɛ ye wara ye jamana ni tiɲɛni jubaju jamana bɛɛ e ni ne bɛ kuma a bil'i kunkolo la kana bil'i kun ko n ye maliyɛn ye walama n ye n faso kɔnɔ den ko tɔw t'i faso kɔnɔ den Maïga différence foyi t'i ni burukinabe cɛ différence t'i ni guinéen cɛ différence t'i ni sénégalais cɛ jamana o jamana de kɛlen don k'i différence foyi t'i ni ivoirien cɛ jamana o jamana de kɛlen don k'i lamini différence foyi t'i n'o cɛ i n'olu de ye sindi kelen ye i n'olu de ye baden kelen ye jamana kɔfɛ ani jamana ɲɛfɛ i n'olu de ye sindi kelen ye i n'olu de ye baden kelen ye n'i ye ko ɲuman kɛ i y'o kɛ i yɛrɛ ye n'i y'olu fɛn o fɛn dɛmɛ i y'o dɛmɛ i yɛrɛ ye n'i y'o tiɲɛ i y'o tiɲɛ i yɛrɛ fana ye sabula i b'o nɔ i yɛrɛ la Maïga maa si tɛ maa ka dɔrɔmɛ kelen minɛ k'a dun wala maa si tɛ maa tɔɲɔ nkalon kan k'i t'o hakɛ sɔrɔ billahi ala sisanama tɛ mɛnna ala pereselen don an kɔ koyi sisanama tɛ mɛnna dɛ a sisanama tɛ mɛnna d'accord i ka o jaabi diyara n ye molu cayali ko la dugu kɔnɔ a ye tiɲɛni min don mɔgɔw kun i y'i da don la dɔɔni ka walawala halisa an bɛ émission dɔɔni kɛnɛ kɔnɔ Actuel Media sanfɛ ɲininkali m'an bolo o ye i b'a sɔrɔ mori fɛn fɛn bɛ yen a caman bɛ yen i b'a sɔrɔ u b'u sigi base dɔw kan dɔw b'u sigi ka mɔgɔw ka siriw tigɛ dɔw b'u sigi ka jinɛ furakɛ ka bɔ mɔgɔw la dɔw b'u sigi ka c'est à dire base dɔw kɔni b'u bolo parce que mɔgɔ kelen tɛ se ka bɛɛ dɔn quoi donc i bɛ mun dɔn ko nin tɛ wuli yɛrɛ kɔni nin ye ne ka spécialité ye yala est-ce que bamanan waliju bɛ se k'a da don dɔw la bi k'o fɔ an filɛbagaw ye wa n'i y'o fɔ o diyara n ye n ye n da don o la ko n b'o f'i ye dɔrɔn ko an bɛ Actuel Media kan dɔrɔn n bɛ ka commentaire de kɛ wa n t'o kɛ
nte munumunu ni yere doni mbese ni na ntese ni na obi dépend yeli ke chogola yeli e munye ebe ka ne flotte yeli yo e doni baga esigile no yere ka karsai blar ni shaka doloti kelenye bara sugu bisi doni baga ma abi flali ka don folo karsa ne be se ki makogla ne se ki makogla me doni baga bi senina o kuma ka la wele kunye munye nte senina o ti fuware ayre o doni doy me eski ka jate mino ayira ki be se wala mai tese wakana ma ko fushi mena ka dunte doni sigile no flali kan ni ma koko yie I jate mine ko don I kan I bolo dola ni fonfe nga bazi ni e ka bazi be se ka ke kungulo dimi furake dore me ma bakele me se ka ni nofe ibe ta suru be mami itse ka alma ke me furake kaso abe kungulo dimi to indi yo me muyeje muna e ma laje wala ma ni nyingal wala ma ni jina de be barake wala ni woklo de be barake wala ma ne be barake ni la turude wala ma be kolone ke ka barake muna ma jati mine karsa me se gi ma wala man tese obi bo malo kono re o meni to anga ko kungulo dimi no ko fura be mbolo kungulo din chama bi kenyere o galo ya nga doni bara ni mo fi galo no ne do fi galo no ka fo ko spécialité bi galo ndo sa mai ga galo no donc bese mo mana spécialité mana choyo ika spécialité mana ki bolo chogo ika spécialité se ki ga spécialité mo be ma ko gla ok atese femi mi boy ka digani ka malo ni ka lebu kono de ka jate ye jate mi bo karsa e de karsa e ne jate mine nke ne ka bara ni femi mi ne bula be se ke furake atese ke furake bana abana liberté mba ame Yusuf Berté fi alsa bona walju émission doni kene actuel media sans faire ambe no malizine mo fene be an go ku ba bla det la wala saka émission ka ko ma dun doni bona walju ka émission kati fo luko e ningali mamulo ka mo no e bona walju e kun kanko e CBB anya be fen chamana bulu wa e fen do fo ko bi bulu yala ni be ko fe bona walju abeka muri yake mun kama halisa sadi ni shedron to me ni o blebe ke de mo la fi o duro walma be ka le ndo ke tu halisa mu masabati nyini ngal jarani wallahi la nyini tene la ko mi masabati folo ala wali man dog daka dila de ni qur'an nace ni be ka kuma di ni alquran nace ka fo ko ne be da ka wuli ko ne hamina ni ni nyani nga duje ko fo ne ka ni ne ke wala ma ni ne ka ke o tene la fiu men bi daka miri wa me daka hami ko adama dum bi ka tonyo nga muria continue nga doni yere bara nga na fo muria doni bara continue ku nyoyi sadi baro ni ala fendo kanu do ila ka ban o kerila la jarabi jugu ye ko ala doni kanu do ne la kwa suno ne shiye san bisara ani san duru adafara et puis san yelaman kono de ne san bisaba duru dafara de ni ne du bisaba ni du duru na e etaji bisaba ni duru na bay bon ko na wal ma be mi me bama ko ya Sénégal tola Sénégal école Blaise Diagne qui fait Macky Sall de o jokadia aka bazen flenna est-ce que yem famia o Macky Sall ye min jokadia la Guinée Conakry Petit Simbaya Aliou Berete de o jokadia jamateru ka ministre on fo loy Burkina dugukolo kan Ouagadougou Rayongo jamana nyamo fana o jokadia mo fo o be famu parce que betu ma do me mo mi bolo Akarville fana o be to chogola minu be kan lame Côte d'Ivoire be to chogola ko fetaw dama o ko fetaw yi ba mo ni siga so bayi siga so en faso ni teno dugukolo ba ngache ya tede ala ka hinedu no hina bullaika maminu tonyo lindu walma maminu degulendo ijije ka hina do ka solu fanama ha wanne ka doni bara kunye ni suno nere kama tetu ni basa dana jennima amona wallahi lizi nere wallahi sadi ne kama tetu ni kwa kam go bo filla mo degume mununga lu mo go gla bo filla kerengere ni yalla
an ka maa minnu b'u kunfɛ minnu n'u fa tɛ u n'u ba tɛ tunkarankew billahi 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 jamana 50 ani jamana 3 ne b'o de yala u bɛ n dɔn n bɛ ka kuma ko b'a mɛn na jamana 50 ani jamana 3 ne de sɛgɛnna n ko n bɛ lafiya ani bana kiriti nana don a kɔrɔ i bɛ ko dɔ ɲini na ko dɔ fana b'i ɲini na parce que hali an y'a laɲini kan bɛna bamanan walidu fɛ yen an ye mɔgɔ min bila a ko mission na walasa u bɛ se ka interview négocier cogo min na ko bamanan walidu ka kɔngɔ taga ni gabo taga ka ca kojugu ko n'an m'an teliya ka na dɔrɔn k'an ka fɛngɛ a bɛ ten donc a y'a sɔrɔ mɔgɔ caman programme bɛ yen vraiment an ye a fɛn déplacer dɔɔni walasa ka e ka interview kɛ o kɔnɔna la donc an ka foli bi i sɔnna o temps fitinin kɔnɔna la ka kuma an ka media kan k'i hakilina fɔ ani k'an ka ɲininkaliw jaabi ɲininkaliw b'an bolo karamɔgɔ an bɛ taa ɲɛfɛ n'o ye bamakɔ mori minnu bɛ yen mali kɔnɔ mali kɔ kan yala n'u bɛɛ aw cɛ bɛ cogo di wallahi tɔɔrɔ tɛ ne ni dɔnnibaga si cɛ diɲɛ malo bɛ bɔ yɔrɔ yɔrɔ ala ka ne n'u bɛɛ kisi a ma nka u k'a dɔn dɔ ɲɛ bɛ bi la nka sini bɛ na bamakɔ moriw n tɛ se olu ma dɛ mali mori ani diɲɛ dɔnnibaga bɛɛ tɔɔrɔ foyi tɛ i ni cɛ o cɛ muso o muso ni ne bɛ sara kelen kan tiɲɛ kan ala ka barika don a la gɛlɛya foyi tɛ ne ni mɔgɔ cɛ n'i y'a mɛn gɛlɛya b'i ni mɔgɔ cɛ n tɛ mɔgɔ dɔn gɛlɛya bɛ kɛ n'o cɛ cogo di ne b'an ka cɛkɔrɔba ninnu de dɔn minnu b'an bɔ fili la Hayidara ninnu wala Ginjo Alimami ninnu Lasɛnɛ Kanɛ ninnu wala n bɛ olu de dɔn minnu bɛ maaw bɔ fili la sinon i b'a fɛn o fɛn dɔn Mali nin kɔnɔ yan a bɛ se ka ko mɛ ko karisa an ye karisa tɔgɔ mɛn walima karisa bɛ tan mɛ karisa ne ka so i t'o mɛn i t'a ye a i t'a mɛn i t'a ye ni surukuba ko kɔmɔ ka bɔ ni kɔmɔ bɔra surukuba man ka boli n'i ko i bɛ se ni senkola ko nana i la don min jija i k'a kɛ dɔɔni tɛ komi ten o n'i ye maga aw ka contact la sa a bɛ faga n'i ye maga a la tuguni a bɛ mɛnɛ dɔɔni bɛ komi ten inshallah taala dɔɔni baara la nkalon don n'i b'a la waleɲuman dɔn t'i k'a la waleɲuman dɔn cogoya wɛrɛ la mɛ mako dilan na o ye waleɲuman dɔn y'a dan tɔgɔ la ko ye est-ce que i ye n faamuya ni maa y'i yɛrɛ dɔn i bɛ se i ka ko kɛcogo la mɛ ni maa banna i yɛrɛ la i yɛrɛ kunna wala i tɛ se ka sɔn mɔgɔ wɛrɛ la wa ni maa yɛrɛ hinɛ i yɛrɛ minɛ maa wɛrɛ hinɛ b'i minɛ nka n'i tigɛra i yɛrɛ la i tɛ se ka hinɛ maa wɛrɛ la ne tun bɛ tunga fɛ n fa n'i y'an ka anw ni caman ka sɔrɔ jate minɛ min bɛ bɔ kɔfɛ o ka ca min bɛ bɔ ɲɛfɛ ye mɛ munna hali bi u tɛ ka lafiya u hakɛ dɔw taara ji kan dɔw taara sanfɛ dɔw taga cogo yɛrɛ ma dɔn i bɛ se ka sa walima i bɛ se ka balo wa hali sini bilahi bi mɔgɔ dɔn minnu bɛ si kɛnɛma hali bi mɛ o bɛɛ la u bɛ ka débrouiller ka min ɲini a bɛ ka bila ka na di dɔnnibagaw ma fan bɛɛ mako tɛ dilan munna mɛ munna n tɛ se munna o bɛ se ka k'i bolo fugariya ye o ye cɛya dɔ de ye o n tɛ se nin na walahi o tɛ fugariya ye o ye cɛya dɔ de ye o ye k'i kisi ka bɔ hakɛ ma k'i kisi ka bɔ tiɲɛni ma k'i kisi ka bɔ makosa dɔ ma parce que n'i ye maa wɛrɛ mako sa i yɛrɛ mako sa i tɛ miiri ko fɛn dɔw bɛ bɔ i kɔ walima ko mɔgɔ t'i la n'i ye adamaden tɔɲɔ k'a ta dɔrɔmɛ kelen minɛ k'a dun nkalon kan ala kana bɔ i la nka a bɛ bɔ i kɔmɔgɔw la i kɔmɔgɔ lafiya man di dɛ sini ɲɛsigi aw b'a fɔ kun jumɛn na sini ɲɛsigi ye mun ye a bɛ fɔ kun jumɛn de kosɔn n bɛna min kɛ bi ni n tɛ yen min bɛ se ka fɔ Cheikh Tijani tɛ yan a ka sira bɛ ka taama Cheikh Abdul Kadir Jailani Kutubul Rabani ye a tɛ yan mɛ n k'an bɛ k'a kaw sira taama ou bien Mahamadu tɛ yan mɛ kira ka sira bɛ ka taama a bɛ fɔ o ma ko sini ɲɛsigi a bana min ma ka bi kɔnɔ an b'o nɛɛma na n'i fana ko i tɛ ban ko dɔ ma walasa ɲuman dɔ ka f'i kɔ bilahi a laban ye lebu ni maloya ye
ala kan bɛɛ lajɛlen kisi wa hinɛ ni fɛn hinɛ bɛ ne la jamana tungarangew o hinɛ kan ka ne minɛ i n'i fa tɛ na nege bi dɔw la i n'i ba tɛ na nege bi dɔw la foyi ko tɛ ni muso ko tɛ papier ko ni papier ko tɛ nafolo ko wa diɲɛ don o don an de bɛ k'u tɔɲɔ u ka nafolo kan tan k'a kasara hali kɔsa na dɔ ye ne wele k'ale wa 100 ci dɔ ma ko ti wa ale ma a fɔ a ɲɛna k'a ka yafi ma k'a ma wari ci n bɛ miliyɔn 20 dɔn dɔw bolo ne bɛ sigilen mun de la i tɛ maloya kana ko ka wa 100 ci ti fu ko fɛn ma ɲa ko k'ale o tigi to wa ba i b'o i kana to ye dɛ wallahi o baden de bɛ yen tan a tigi tɔgɔ fɔ ɲɛna tɔgɔtigi yɛrɛ dɔrɔn koyi wa i b'o baden de ye ten o baden koyi i b'o baden de a kana foyi ni ala y'a dɔn k'i ka degun bɛ bɔ yɔrɔ min na ala b'i tɔɔrɔ ten i y'a minɛ ka dunni min kɛ i hakili k'i ye fu de kɛ billahi i tɛ sa n'a ye ɲani lahara cɛ ne ma mɔgɔ wele dɛ n'a ye min diya n'a ye min diya to yen hali n'i ye fali pɛntiri fali lo i bɛ n faamu na fali a pɛntiri fali lo alhamdulilahi kɛsiran lafiya min ala y'a di yan ne ma bɔ mɔgɔ nin na dɛ Sikaso bɛɛ kɛlɛtigi bɛɛ tɛ mɔden nin ne an foli bɛ Sikaso ka bɛɛ a bɛɛ ne bɛ n disi gosi ni n ka jamana ye diɲɛ bɛɛ ne ka dugu ɲɔgɔn tɛ yen wa diɲɛ bɛɛ ne ka jamana ɲɔgɔn tɛ yen diɲɛ bɛɛ n bɛ n ta de dɔn ni min jamana ta i ta fɔ i ta fɔ cogo la ne ye kɛlɛtigi Berete mɔden ni kɛlɛtigi Berete denkɛ 4nan o ye Lamini Berete Lamini Berete denkɛ 3nan o ye Yahaya Berete den de ye ne ye awɔ ko bɛɛ dansɔgɔ kun n bɛ n bɔ yɔrɔ dɔn dɛ wa hali n'i ye ne ye i b'a dɔn ne bɔra cɛw la wa hali n'i ye ne ye cɛbakɔrɔya bɛ ne la ni kuranna cɛ kumacogo ni kɛwale ka bɔ ni cɛ min kɔntanna an bɛ ɲɔgɔn kunbɛn o cɛbakɔrɔya dan ye o ye kɛlɛ de banna sinon n pɛrɛnnen don k'o de kɔnɔ diɲɛ don o don ne ma dugawu kɛ n yɛrɛ ka ala ka nɔgɔya di yan ka tile ban fiyewu ni kɛlɛ taara kɛlɛ ye jumɛn ye suguya 2 kɛlɛ langolo ani fantanw ni dɛsɛbagatɔw dɛmɛ ni kɛlɛ o de bɛ laban ni a fɔra ko bɛɛ mɔkɛ ka bɔ ka jɔ bi bɛɛ ka kɛ walila dɔw mɔkɛ bi sa ka sɔrɔ a ma jɔ n'a fɔra ko caman fa ka bɔ ka jɔ i ka kɛ wale la caman fa bi lebu ka sɔrɔ a ma sa ka sabu kɛ an ye danbew fili an ye tanaw fili an bana an yɛrɛ la e ni Alahu cɛ dɔɔnibaga bɛ se ka kɛ dɔɔni na ka sɛgɛ walama i limana ka sɛgɛ walama i ka kabila ka sɛgɛ walama i ka maa ka sɛgɛ wa dɔw b'a fɔ ko dɔɔni ni waritigiya tɛ fanga ne fɛ o tɛ tiɲɛ ye kɔngɔ b'i fa ni dɔ b'i bolo i n'a se ka dumuni don awɔ dɔw b'a fɔ minɛ ko o tɛ sisan ta ye nkalon don o tɛ k'a sɔrɔ de n'i mɛnna nkalon na i laban ye fantanya de ani nafolotigiya b'a wa olu yɛrɛ de bɛ taa ni ɲɔgɔn ye e bɛ se ka taa fantan deli yan han jama diɲɛ ɲɛ jɔyɔrɔ ye dɔɔnibaga de ye ani waritigiya tɛ fankelen o nkalon ye e ko maa min k'i jigi tugu walama e sigilen don jigi tugu min kosɔn ni e kɛra jigi tigɛbaga ye dun min maa wɛrɛ kɛ fɛn t'e fɛ manamanakan don i ka o jaabi jara ye Usman Yusuf Berete ya Berete de ka bɔ Sikaso n'a sigilen bɛ Tabakɔrɔ yan nɔ bi an bɛ émission dɔɔni kɛnɛ kɔnɔ Actuel Media sanfɛ halisa an bɛ taa an ka ɲininkaliw ye ɲɛfɛ foli an b'a di an filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma Mali kɔnɔ Mali kɔ kan émission a bɛ ka sɛnsɛn ka taa ɲɛfɛ dɔɔni halisa karamɔgɔ Bamanan Waliju an t'i ye ka kuma telew la an t'i ye ka kuma radios la bon n b'a fɔ an deli ka kɛ mais a ka dɔgɔn kojugu yala o fana i bɛ se k'o lakale cogo di n bɛ se k'o langalen kɛ ko ni min bɛ fɛ ka min fantanw joli la i bɛ ye télé ni YouTube ni radio de ni Facebook de kan ala de y'a di min ma don est-ce que n kan ka min o joli la tugun wa ni kuranna cɛ ni min bɛ fɛ ka min o joli la dɛ dɛsɛbagatɔw joli la an ka jamana kɔfɛ mɔgɔw joli la minnu bi si kɛnɛma minnu bi taa faliba baara kɛ ka taa musokɔrɔbaw kɔ ko k'o n'o b'o cɛ
ka taa su ko ka taa jardin sɔn ni karɔti sɛnɛ kɛ u ka maɲumatɔ baara la i bi sa wa i bi balo wa nɛnɛ nin na an filɛ yɔrɔ min na bi caman bɛ yen bi n'e k'e bɛ sugunɛ kɛ wallahi billahi n'o ma tasuma mɛnɛ ka bilen kɔrɔ i tɛ se k'i ka kurusi dayɛlɛ u ka wari bɛ ka don an fɛ an bɛ sigi la tuguni ka tila k'o lajaba ko dangaden ye wari caman e t'a dɔn k'e de y'o ye e ye min fɔ a ma e yɛrɛ de y'o ye a bɛɛ ni ala cɛ n b'a fɔ a ye a kana n ka fɛn tigɛ a bɔra a y'a kara n dɔnnibaga min ma kɔnte o k'a wele k'an ka nimoro d'a ma walama a ye fara ɲɔgɔn kan o k'an sɔrɔ kɛnɛ dɔ kan a soma fara a doma fara a woyinba fara mori kan ne de ko ten n'a sɔrɔ i bɛ ka n faamu ne de y'a f'i ye maa tɛ se ka fɛn dɔn fiyewu c'est à dire e ye jɛgɛ dun e dɛsɛra jɛgɛ kukala la e bɛ se ka dɔɔnin kɛ cogo di ka dɛsɛ mako dilanni la wari dun minɛtɔ ka di e ye a dunda ka di e ye ni wari minɛna ka ban dɔrɔn e ka telefɔni bɛ faga k'e bɛ baara la i bila kɔrɔ e tun bɛ baara la waati min na mun na i m'a fɔ ko k'a ka wari to yen fɔlɔ ko n'e tilara baara la han i b'a fɔ k'a ka wari to yen fɔlɔ n'e tilara baara la walama n'e bɛna don baara la a y'o fɔ ɲɔgɔn ɲɛnɛ ni min ye n wele n ka kɔn ka n dan tigɛ i ye ni min ma ko nana kɛ jɔfɛn ye n na n ka baara a fɔ depuis ni yan i ma fɛn fɛn fɔ i siri yɔrɔ la kana taa fɔ i foni yɔrɔ la ne ka baara a ka ca ne yɛrɛ ma ne wolo ni bi cɛ ne ma jɔ baara la fiyewu président 30 nin kɔ bɔ i ka taa ɲininkali kɛ ne kɔfɛ ne n'olu de bɛ baara kɛ ni n ye nkalon tigɛ ni n sira n ma yafa ala ma n'u b'a n to yen mɔgɔ wɛrɛ bɛna sɔrɔ ka kuma i fɛ min tɛ ne ye ayi ni caman mɛn o mais kuma de ka ɲi a tigi da ka tɛmɛ da wɛrɛ kan o de y'a to n ko ji min bɔra manɔgɔ dɔ o de suma dɔ sabula ne de bɛ n yɛrɛ dɔn sɔnden caman mɛn o sanni ka se yan est ce que i ye n faamuya ne b'o de kɛ wa ne b'o de la n'i nana kɛ n wele fɛn ne ma n sɔrɔ i ka jiginnafu ne ni tɔw tɛ kelen ye dɛ i bɛ taa i ka jiginnafu bɛ yen walima kana n wele i ka jiginnafu tɛ bɛn ne kan dɛ ka jiginnafu kan n ka baara kan n'i bɛ t'o kɛ mɔgɔ wɛrɛ la n tɛ walama n to i kana n wele mɛ ka jɛn ko ma k'a ma kɛ o tɛ tiɲɛ ye dɔɔnin na o tɛ tiɲɛ ye n'i ko i bɛ sɛbɛn di maa ma minnu bɛ jamana kɔfɛ walima i bɛ maa min kɛ nafolotigi ye minnu b'a ɲini na walima i bɛ fɛ ka minnu kɛ fɛn wɛrɛ minnu bɛ k'o ɲini k'e n'o jɛnna o kan k'o ma kɛ o tɛ tiɲɛ ye dɔɔnin na o ye nkalon ye a tɛ kɛ ko min b'a ni mɔgɔya cɛ o n'u wulila ko barika bɛ karisa la barika tɛ karisa la k'o de y'a kɛ e t'a dɔn barika taara k'a ka wari minɛ e de ye barika bannen ye e y'a ka ko turu ta ka da barika kun mun na i m'a filɛ ni barika b'a la k'a ka wari minɛ wa ni barika t'a la i k'a fɔ ko barika tɛ k'i ka wari to yan o tun bɛ ginjɔ alimami ni cɛw cɛ walahi depuis i donna a ka so n'a bɛ n'a ka fɛn bɔ a b'a fɔ karisa ala ma e ka dahirimɛ walama ala ma nin di ne ma e fan fɛ ne tɛ se ka nin dilan e ka bɔ jama na n tɛgɛ minɛ sa ala kama maa bɛ se ka to ka nin cɛbakɔrɔ kuma fɔ cogo di maaw tɛ mun na o tun b'a di cɛw cɛ maa ka dɔrɔmɛ kelen t'a kɔnɔ haramu kan nkalon kan walahi bilayi a tɛ yen o tun b'a ni cɛw cɛ e ka dɔɔni taara min e danbe taara min a kɛra a faso fɛ ka k'a yɛrɛ fɛ ka k'a mansaw fɛ ka na kɛ i yɛrɛ fɛ kɛ i mansaw fɛ sabula lagosili kan ka digi i ni kɔmɔgɔw la i ni mansaw kɔmɔgɔw la a bɛ tiriki tɔɔrɔ ko la ko dɔɔni o ni nafolotigiya o tɛ kelen dɔnnibaga bɛ se ka fɛn dɔ kalon don marchandise de b'a bolo dɔɔni t'a bolo est ce que i ye n faamuya o tɛ tiɲɛ ye ni i b'i ka yiranni kɛ i ka tulu kalama kɔrɔsi mɔgɔw sen na n'i b'i ka tiɲɛni kɛ i ka tiɲɛni kɔrɔsi adamadenw na minnu hakɛ tali ka jugu e ni ne bɛ dugu kelen na e ni ne bɛ se ka ɲɔgɔn faamu mɛ minnu bɛ jamana kɔfɛ ne ni ala cɛ o ka wari ye tasuma ye ni kuranna cɛ n bɛ jamana dɔn ne n y'a yaala k'a yaala ka ne ye dɔɔnin ye fo Inde fo Chine n dɔnbagaw bɛ ne fɔ ye hey n ka sɔn a bolo fugariya dɔ tɛ dɛ nka ka mɔgɔw bɔ fili la o dɔ don est ce que i ye n faamuya n y'a fɔ o dɔ bɛ n kun n m'a fɔ o dɔ bɛ n kun ala de y'a dun ma mɔgɔ ta tɛ dɛ minnu mako b'a la dun
e ko dɔɔni ni sɔrɔ tɛ fankelen wala mun nafolotigiya tɛ fankelen e b'a la mun ne kama diɲɛ dun bɛ ka tiɲɛ n'a ni sɔrɔ tɛ fankelen o n'a ni diɲɛ dilan de bɛ fankelen wala mɔgɔ dilan de bɛ fankelen mɔgɔw dilan kɛ walama i ka dugukolo dilan kɛ walama i ka jamana dilan kɛ hali an ka jamana curoninba bɛɛ ye dɔnnibagaw de an bɛɛ b'a ra hali n b'a ra an kun ko dɔɔni de bɛ yen ko an ka jamana ye dɔnnibaga jamana ye walama an ye dɔnnibaga ye a ye mun dilan ye a b'an musalakara de dɛ kana to k'an ɲininka degun b'a kan ala tɛ fali kan a fɛn fɛn bɛ k'an ɲininka k'an filmer bilahi ala tɛ fali kan wa a ye dɔnnibaga joli y'a la su ni tile a b'a kunfɛ ten poussière bɛ ɲini k'a faga bugurimugu ka jugu n'o ye wa a bɛ k'o ɲininka ka bila mɔgɔ min olu fana ta ka jugu n'o ye a ka dɔnni nafa dɔ fɔ ne ye kana lafiya o ye tiɲɛ ye e kana lafiya o ka bɛn tiɲɛ ma i kabila kana lafiya e kana lafiya e sigiɲɔgɔn kana lafiya e kana lafiya e dɛmɛbaga kana lafiya e ka dɔnni ɲɛsinya dɔ fɔ ne ye tan ba ye komi a kun tɛ nafolotigiya ala kama a fɔ n ye a ye mun de y'o kuma fɔ olu y'o jaabi kɔfɛ mun de y'o kuma fɔ olu de b'o jaabi kɔfɛ o bɛna namakan dɔ fɛ yen olu de b'o jaabi kɔfɛ komi ne dɔnnibaga ye nka a ye mun fɔ k'a fɔ ko an bɛ ɲininkali la degun b'an kan o ye tiɲɛ o kɔni o ye tiɲɛ donc o ma dɔnni tɛ yen yan dɔnni bɛ hali n yɛrɛ yan n'a bɔra yan ka degun tɔ sen na toujours a kana se yan dɛ n yɛrɛ nkalontigɛra ale billahi n b'o fɔ a ye n t'a musalaka dɛ k'a munumunu ka bila ten n y'a fɔ i ɲɛna n ko ko daminɛ a ma min fɔ ɲɔgɔn ɲɛna a kana t'o fɔ a laban na dɛ ko nin tun y'a dɔn o y'a sɔrɔ a tɛmɛna dɛ n t'ora dɛ bamanan waliju an bɛ ale ka émission de kɔnɔ halisa émission dɔnni kɛnɛ Actuel Media sanfɛ ani magazine fɛnɛ ko k'u bɛ o fɛnɛ page Facebook dɔ ye k'a b'a bila direct la bi walasa émission bɛ se ka diviser ka caya diɲɛ fan bɛɛ fɛ cogo min na ɲininkaliw b'an bolo halisa émission bɛ ka sɛnsɛn ka taa kuncɛ yɔrɔ la dɔɔni nka ɲininkali b'an bolo sisan nin ye bamanan yɛrɛ waliju kunkanko ye tuguni n'o ye ne ye siɲɛ damadɔ k'i fɛ yan ko lakɔlɔsili ma dɔgɔn dunan ci ne ye denkɛnin 3 ye u b'a yira ko nin ye den nin ye den nin ye den nka den 3 in bɛɛ tɔgɔ ye Mamadu n ko n b'a don n ka ɲininkali kɔnɔ n'i nana yan yala kun jumɛn la i ye den 3 bɛɛ tɔgɔ da Alakira la e mun de ye Mamadu la mɔgɔ tɔw ma mun yala cɛ mɔgɔ tɛ mɔgɔ ɲininka pogo la kasako la sa e yɛrɛ ma Mahamadu fɔ Alakira ala Mahamadu sogo kɛnɛ ani Mahamadu jɛgɛ kɛnɛ Mahamadu ibn Abdullahi Zamzamil kutubul waliyun cɛ kana ɲininka ko kasa bɛ pogo la sa an bɛɛ b'a dɔn ko kurusidenni kasa ka go bɛɛ b'a dɔn ko kira de c'est-à-dire kira de ye sopasema ye Mahamadu n ti fa tɔgɔ da n ti ba tɔgɔ da n ti kɔrɔ tɔgɔ da n ti dɔgɔ tɔgɔ da n tɛ jigi tɔgɔ da hali kɛlɛtigi n ta buramuso n burankɛ ni ne muso y'a nin da ne den kan ko k'a da fa la n'a fa tɔgɔ tɛ Mahamadu kɔni ye ko kɔni den tɔgɔ da ba la min tɔgɔ tɛ Fatumata ye ma kira denmuso ye ni san pɛrɛ cɛ a bɛ taa ka so ne ka ko ye Alakira ko de ni ye ne se ne ye Alakira kama don sinon ne tɛ se yan ne ye nin kɛ Alakira de kosɔn sabula a fɔra ɲɛna ko su ko bamanan waliju an y'i deli a kɛ Ala kosɔn ani Alakira kosɔn i ka nin kɛ o de y'a to n ye nin kɛ sinon n tɛ n ye fɛn bɛɛ sɔrɔ k'a sɔrɔ télé tɛ Facebook tɛ YouTube tɛ Actuel Media tɛ ne den fɔlɔ tɔgɔ ye Mahamadu ne den filanan tɔgɔ ye Mahamadu Lamine ne den sabanan tɔgɔ ye Mahamadu Mustafa ne ka ko ye Alakira ko de ye Alakira de ye fɛn bɛɛ kɛ ne ye ala yɛrɛ ala ma tɔgɔ sɔrɔ ten koyi ala ye tɔgɔ sɔrɔ n'Alakira de ye ne bɛ Alakira de dɔn n'ala dimina o la a ka ko b'a bolo ne bɛ Alakira de dɔn a kana n ka fɛn tigɛ a bɔ a la dɛ a b'a bɛɛ k'a la est-ce que n faamuya ne ka ko ye Alakira ko de ye ne bɛ Alakira de dɔn ne bɛ Mahamadu de dɔn ne bɛ Mahamadu de fɛ billahi lezi hali ni denmuso sɔrɔla ne bɛ Fatumata de dɔn awɔ ne b'o de dɔn hali n'a bɛ fɔ 1 2 3 de ne bɛ Fatumata ne bɛ Mahamadu de dɔn Mahamadu de ye ko ye quoi kuranɛ jigila jɔn tɔgɔ la a ma jigin ka di ne fa ma a jigira min na a ma jigin a dira ka di ne ka Mahamadu de ma Alakira kisi ni nɛɛma b'a ye sallallahu alaihi wasallam ne b'o de dɔn wa ne ta y'o de ye est-ce que n faamuya c'est à dire pogow tɛ ɲininka kasakora quoi ale de ye ne ka ko ye wa ale de ye ko ye wa ko tɛ tɛmɛ ale de kan
i dan sɔgɔ ni ko n ka foli b'i ye émission a bɛ ka se a kuncɛ yɔrɔ la an bɛ ka sɛnsɛn ka taa ɲɛfɛ halisa émission dɔɔni kɛ an b'o de kɔnɔ Actuel Media sanfɛ bamanan waliju depuis kuma daminɛ la n kun bɛ fɛ n hakili taga kan dɔɔni yala bamanan ni waliju ni fila na ɲɔgɔn sɔrɔ Yusufu Berete la cogo di. La hawla wala quwwata cɛ min tɔgɔ in dɔn wa mɛ s'a décrit cogo ɲuman na cɛ o cɛ bɛ kan filɛ n'i kalannen don bigi ta i ka papier ta bamanan waliju bɛɛ b'a dɔn ko waliju kɔrɔ ko ala teri ne ka bamanan sigilen don Mahamadu de kan Mahamadu mimu bi naani hawu ye 8 ye mimu ye 40 ye 40 fila ye joli ye 8 far'o kan dawu ye 4 ye 4 far'o kan 92 bamanan o ye 92 ne ka bamanan waliju sigilen ko Mahamadu e de ye ala teri ye jinɛw ka tɔgɔ dalen don bamanan ye billah jinɛw ka tɔgɔ dalen ni bamanan waliju ye wallahi jinɛw ka tɔgɔ dalen ni bamanan waliju ye ba ye 2 ye ma ye 4 ye na ye 50 ye o joli ba ye 2 ye ma ye 40 ye na ba o ye 2 ye ba ma o ye 40 ye na o ye 50 ye o joli 92 Mahamadu ye 92 o kɔrɔ ko Mahamadu laturu wa e ne bɛ ka kuma ta cɛw bɛ ne dɔn n'o de ni ma jɔnw bɛ ne dɔn n'o de karamɔgɔw bɛ ne dɔn n'o de somɔgɔw bɛ ne dɔn n'o de muru bɛ ne dɔn n'o de domaw bɛ ne dɔn n'o de ni laturu dɔɔnin de ye ni ne ma laturu dɔn ne ka alakira kanu ye fu de ye awɔ laturu ye so joli ye so 16 a bɛ bɔ so joli kɔnɔ a bɛ bɔ so 4 de kɔnɔ n b'o f'i ye bi taw billahi n bɛ fɛn f'i ye dɔɔnin kan n filan ti sɔrɔ fiyewu n si âge la min b'a dɔn a la min bɛ se k'a fɔ a la diɲɛ selenge ye selenge joli ye mɛlɛkɛba joli tun bɛ yen min ye tɔgɔtigi ye saba joli bɛ alakira kɔ tɔgɔtigiw la kuranaba joli jigila min ye tɔgɔtigiw ye a ye sabali sa kul wallahu ye arifu joli ye 4 laturu jigila o de kan turab a jigila ka di nabila Idrisa de ma o da t'a fɔ ko jitumu bala bala sabali ani bala kunubali sinon a ma di jitumu ma a ma di jitumu fa ma a jigila ka di nabila Idrisa de ma ko turab an ka fugariya kan y'a kɛ ramoli ye ka papier gɛman ta dɔrɔn k'a ci a kan sinon a jigila ko turab ni cɛw cɛ ye 2 in b'a dɔn nin ye i ka o jaabi diyara n ye émission bɛ ka se a kuncɛ la dɔɔni dɔɔni an bɛna se ɲininkali min b'an bolo sisan o de ye karamɔgɔ aw ka moriya kɔnɔna la an ka dɔnni kɔnɔna na aw ka dɔnni kɔnɔna la n'i tora k'a fɔ moriya hali somakɛ bɛ kɛ mori ye wa i y'a faamuya ko hali mɔgɔ min tɛ seli ko bɛ kɛ wala i bɛ kɛ mori ye a bɛ dépend a dɔnni de la sinon moriya in tɛ jɔngani ko ye o kɔrɔ de ko gindo tigi d'accord dɔ bɛ kuranɛ kalan mɛ e b'a gindo dɔn i t'a sɔrɔ kuranɛ kolo bɛ cɛ dɔ bolo a bɛ ka kabako lamaga n'a ye k'a sɔrɔ a tɛ se k'a kalan a tɛ se ka kuranɛ kalan i y'a si di ne ma ko n k'a kalan n bɛ sini sɔgɔma bɛ n sɔrɔ a kelen kan k'a layɛ k'a kalan sini sɔgɔma bɛ n sɔrɔ a kelen kan n tɛ se nin na fugariya tɛ dɛ nka n kɔni wasanen don n ka baara kɔnɔ sabula ni komi i kamana gan i ka jamana kɔnɔ ne b'a dilan ala y'a dun ma nka n tɛ se nin na n k'o f'i ye ko fugariya lo o ye kuma ye muso man ca muso man di cɛbakɔrɔ bɛɛ ya a ɲumanw na mais est-ce que muso ɲuman bɛ cɛ kelen de kuwa n ko a tila n'o cɛw ni ɲɔgɔn cɛ le dɔɔni bɛ ten de awɔ i Berete ɲininkali m'an bolo o ye e ka dɔnni kɔnɔ yala gɛlɛya min bɛ Mali kɔnɔ Mali jamana kan yala aw ka dɔnni kɔnɔna la a ye fɛn dɔw kɛ ka sarakaw bɔ walima ka laɲini dɔw kɛ ɲɛmɔgɔw fɛ walasa ni gɛlɛya min bɛ se ka wuli ka bɔ jamana kan est-ce que an yɛrɛ de tɛ k'o curo wa an b'a fɔ ko kɔnɔkulu jɛlen de bɛ bi fɔ wa n'an yɛrɛ bɛnnen non fɔlɔ kelen ma n'an farala ɲɔgɔn kan ka ko ɲɛnama kelen kɛ ka saraka ɲɛnama kelen bɔ Mali bɛ lafiya waati lafiya mais toujours a tɛ ka taa dingɛ nin kɔnɔ e ni kuranɛ cɛ ni ne yɛrɛ jɔra e ka site kan k'a fɔ ko an bɛ ka ko dɔ kɛ pour que ka Mali lafiya n bugɔ dɛ ni dɔɔni a bɛ se ko bɛɛ la n'a bɛ ka kɛ sama sɔrɔ Mali lafiyara mais n'an yɛrɛ bɛ k'a ɲini k'o ka curo pour que o ka na an fɛ an bɛ k'an ka intérêt de défend pour que o ka na an fɛ an bɛ se ka o ka sɔrɔ dun cogo min na a bɛ taa min dɔɔni bɛ taa min wa tiɲɛ tɛ dɛ an tɛ ka fɛn k'o la dɛ
ni mɔgɔ min y'o f'i ɲɛna an tɛ ka fɛn k'o la parce que a kɛbaliya jamana ɲɛmɔgɔw de ma u wasa don aw la wa walima kana jamana ɲɛmɔgɔw filɛ sa jamana ɲɛmɔgɔ kelen ta tɛ jamana ye jamana ɲɛmɔgɔ kelen bɛ se ka jamana dilan n'i y'a mɛn jamana ɲɛmɔgɔ ko jamana kɔnɔden de don ni jamana kɔnɔden sɛbɛw farala ɲɔgɔn kan ka sɛbɛko kɛ sɛbɛko bɛ ye o jamana ɲɛmɔgɔ ka foyi t'a la walayi bilayi ale kɔni sigira de don kunkolo de don est ce que ye n faamuya mais a tɔ puseli y'anw de ye jamana ɲɛmɔgɔ ka foyi t'a la bilahi o ma foyi kɛ a ka n'u tɔɲɔ dɛ wa a ka n'u hakɛ ta u ta taara dɛ jamana ɲɛmɔgɔ t'a kun siɲɛ dɔnnibaga de kɔrɔ wa e t'i yɛrɛ kɛ maa sɛbɛtɔ ye i ka se ka ko dilan jamana ɲɛmɔgɔ bɛ se ka ko bɔ e ta la n'e ka dɔnni ye tiɲɛ ye wa han n'i y'o ko bila yɔrɔ min na o bɛ ten de an yɛrɛ bɛ nin bɛɛ la n y'a f'i ɲɛna ni aw bɔlen kɔfɛ yan a y'a jija a ye tiɲɛ woloma ka tiɲɛ ɲini ka tiɲɛ dɔn walasa tigɛna kana don aw yɛrɛ ni adamadenw cɛ maaw ɲɛ b'aw de la dɛ anw bɛ se ka dan bɔko kelen ma dɔrɔn n bɛ taa n'i nana nɔfɛ n bɛ ban mais i bɛ bɔra i ye yɔrɔ cayara dɛ wa aw ye yɔrɔ cayalen don a y'a hakili to a kunkolo la a ka hakili to a kumacogo la a ka hakili to a baarakɛcogo la n'a baarakɛɲɔgɔn ni ɲɔgɔn cɛ a bɛ se ka tiɲɛ fɔ yɔrɔ min ani a tɛ maloya sɔrɔ yɔrɔ min a tɛ lebu sɔrɔ yɔrɔ min na sinon a bɛ k'aw yɛrɛ bolo kara in kɔfɛ fɛn fɔlɔ-fɔlɔ ye min ye aw ka maaw bi kɔfɛ ni tɔɔrɔ ni degun ni balaw ni fitinɛ a y'o kɛlɛ kɛ n baselen don ko bɛɛ kan dɛ mais kɔfɛ mɔgɔw ta in de tɛ tɔ to n na u ka sɛgɛn in tɛ se ka tɔ to n na u ka lagosi min b'u kan maa wɛrɛw fɛ u bɔr'u faso de kɔnɔ u baw n'u faw kan u ka kabila n'u denw bi yan u musow bi yan dɔw tɛ jɛnɛya kɛ fiyewu nɛgɛ bɛ ɲini k'u faga fɛn min bɛ ka ɲini o bɛ ɲini an dɔnnibagaw de fɛ pour que o bɛ se ka na lafiya kɛ ka ala ko taa ɲɛ k'a sinsin sinon n'u kɛra kulonkɛkɛla ye a kɛra jɔn na an ka jamana bɛ lagosi de jamana bɛ tɔgɔ bɛ tiɲɛ farafin fara farajɛ kan fɛn o fɛn b'a degun kɔnɔ an k'an jija dɔnnibagaw la an k'an jija dɔnnibagaw dɛ ne m'a fɔ karamɔgɔ ne m'a fɔ muri ne m'a fɔ soma ne m'a fɔ dunba ne m'a fɔ woyinba ne m'a fɔ donso a bɛɛ fɛn fɛn ko i bɛ se ka ko dɔ dilan k'i ye maa ka fɛn minɛ k'i bɛ se ka ko dɔ dilan ye a dilan ye a ka bɔ degun la kɔfɛ mɔgɔ ka nafolo bɛ komi kɔlɔn segin n'a ka nafolo i ko wotoro pusi la ka nafolo tungarange fan fɛ hali n'a sɔrɔ mɔgɔ dɔw bɛ tungara mali kɔnɔ yan hali n'i bɔra de Moritani kɔrɔ ka na tungana yan i ye tungarange de a ka fɛn ɲini ta a bɛ komi mali k'i bɛ ka janɛmɛ kɔlɔsi cogo min i hakili to hakɛ la ani aw fana ka hakili to maaw ka hakɛ la sabula aw fana bɛ yen de ka maaw tulo nɔgɔ bɔ k'u dusu suma aw bɛ yen de ka maaw lafiya ka fɛn ɲɛnama ŋɛniya ni adamadenw ye maa ɲɛnama fa ka se ka ko ɲɛnama kɛ maaw ye a bɛ aw lafiya fɛn bɛɛ ni ala cɛ maa ɲɛnama sɔrɔ yɛrɛ ye damu yɛrɛ ye fɔlɔ n'a ye baara kɛ ni maa ɲɛnama ye walima a ye maa ɲɛnamaw sɔrɔ aw yɛrɛ bɛ lafiya fɔlɔ ka tɛmɛ olu kan ka lafiya da aw ma ka tɛmɛ o yɛrɛ kun kan n'a ko dɔɔni ko tɛ sɔrɔ ko ye o k'a to a fana ka lafiya a ka bɔ a malo ko caman na sinon a kunkolo yera ko caman na san joli ko kelen kunkɔrɔta taara i b'a dɔn k'a fɔ ko ɲɛnama dɔgɔyara de han u k'an ka se ka sɛbɛ kɛ walahi u k'an ka se ka sɛbɛ kɛ awɔ n kɔnɔ ka n ta fɔ bɛɛ ɲɛna dɛ awɔ o tɛ baasi ye n y'a f'i ye n'i bɔra yan ka tila ka segin o ko kelen kan nafa tɛ i ka yɔrɔ nali la ne fɛ o nafa tɛ ne ɲininkali yɛrɛ la i fɛ tɔ minnu b'a musala kan danbe sigilen don nin kan danbe bɔla nin kan kalon don danbe yɛrɛ ye fɔlɔ i ni min jɛna komi o dilanni o y'i ka danbe fɔlɔ ye o y'i waso yɔrɔ ye mun ka di ka tɛmɛ a ka di kan ko karisa a jara a bɛ ja ten ni nisɔndiya tɛ ya foyi man di n'o ye han a b'an ɲininkali degun b'a kan bagan kanu de b'an na dɔrɔn sinon tiɲɛna degun b'an kan ka to kanu na ka sa kɔngɔ na o tiɲɛ o man ɲi kanu kama e bɛ kɔngɔ na ne t'o kɛ wa n ta kanu bɛ n na dɛ kɔngɔ tɛ n na n ta kanu bɛ n na n ta kanu bɛ n na dɛ wa kɔngɔ tɛ n na sinon ni kanu tun tɛ n tun bɛ taa sonyɛni kɛ n kategori n ser'o ye ni kanu tɛ n bɛ taa baara wɛrɛ kɛ n bɛ taa wagabɔ kɛ n ye sikaso k'ale o n bɛ se ka taa wagabɔ han mais n bɛ bamakɔ yan na a nɛɛma na kanu ka kɛ tiɲɛ ye a to kanu lafiya bɛ kanu dafa dɛ han maa si tɛ ala ko tɛ dafa maa si dusukun na fiyewu ni dɔ t'i kɔnɔ kana jɔ golo kan i kɔngɔtɔ ko bisimila rahman rahim n'i ma t'i yɛrɛ sɔrɔ tabati a dara ala kan faga est ce que i ye n faamuya o ye dɔɔni gɛlɛman ye an k'an janto o la ni dɔɔnibaga n'a kan ka hami n'a a bɛ hami n'a ka maaw fɔlɔ de walima a kan ka hami ni jamana ye fɔlɔ walima a kan ka hami ni hakɛtigiw ka hakɛ ye
o de dɔɔni a bɛ fɔ o de ma ko dɔɔni baga est-ce que n faamu e bɛ se ka baara tɛmɛ ka tɛmɛ Ginjo Alimami kan Segu bɛɛ de b'a bolo a y'a bɛɛ jɔ Segu bɛɛ de jɔlen don Ginjo cɛ foyi t'a kan a n'a den n'a mɔdenw bɛɛ bɛ sa lafiyara wa a y'Ala wele u bɛ sa lafiyara e y'a kanu ka tɛmɛ a kan walima e b'a Ala dɔn n'a ye dɛ dɔnnibaga min b'a fɔ ko kalon don ani wari tɛ kelen e dolo bɛ min ye e m'a fɔ dɔɔni de b'e la dɔɔni a jateminɛ i ka walawala i yɛrɛ ye kɛ duman ka di bɛɛ ye koyi muso ɲuman man di o ye munna muso ɲuman bɛ taa wari ko kɔ a ye sabali dɛ mɔgɔw ka degun kɔnɔ u ka cɛ ko n'u ka muso ko n'u ka nafolo ko ani u yɛrɛ ka diɲɛnatigɛ bana kow la n'a bɛ se ka min kɛ a y'o kɛ n'a tɛ se ka min kɛ a y'o to yen i danbe t'i dafa fiyewu diɲɛ kɔnɔ fo i ka se i ka ko kɛcogo la walima i ka se adamadenw ka hinɛ minɛ cogo la sinon danbe t'i la dɛ zo in danbetigiya a ye faso danbe yira aw kamilikɔrɔ cɛ joli de bɛ a bɛɛ bɛ se ka zonyɛni kɛ a ma ban o ma ko nin kanu b'a la a ni kuranɛ cɛ kanu fu la dɔnnibaga minnu b'a bila o la ka tila k'a nima tɔɔrɔ n'o m'a dabila o bɛ sa jahanɛmɛ na o kana bila o la a kɛra fɛn o fɛn ni mɔgɔ mɔgɔ y'a bila baara in na o kana nima tɔɔrɔ dɛ walima n'a ye fɛn o fɛn ɲini u ka dɔnko n'u ka seko de y'a to a ser'u ma u ka ko k'a ye hali n'u ma se k'a sɔn est-ce que ye n faamuya wa n y'a fɔ hali sini n b'a fɔ merci beaucoup bamanan walijo i ka o jaabi diyara n ye an ka émission sera kuncɛ yɔrɔ la an bɛna foli di an filɛbagaw bɛɛ lajɛlen Mali kɔnɔ Mali kɔ mɔgɔ mɔgɔ sigibaga émission suit an bɛna kumakan laban di bamanan walijo ma an ka nin plateau in kan ka foli di Malizine filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma ka foli di Actuel Media filɛbaga bɛɛ lajɛlen ma mɔgɔ mɔgɔ sigilen bɛ so nin kɔnɔ yan bi ka émission assister bamanan walijo a kalandenw bɛ kɛnɛ ma a y'u labɔ kɛnɛ ma ko walasa mankan kana kɛ an ka foli bɛɛ ye Amadu bɛ ka émission suit kɛnɛ ma walima u bɛna tila ka sɔrɔ YouTube sanfɛ maintenant karamɔgɔ i ka folikan ka se i kanubaga bɛɛ ma ka se maliyɛn bɛɛ ma surtout maliyɛn minnu bɛ kɔfɛ ka se Actuel Media yɛrɛ mɔgɔw ma a n'a ɲɛmɔgɔya so alhamdulilayi foli tɛ janya o an y'a foli kɛ a daminɛ na a bɛɛ bɛ kuncɛ ni foli kelen in de Ala ka sabali d'an ma ka dususuma d'an ma Ala k'an k'an yɛrɛ ye n'i kɛra i yɛrɛ ye n'a digil'i ko fila don i ye zon ye i kɛra zon ye i ye sɛbɛkɛrɛ i kɛra sɛbɛkɛrɛ ye Ala k'an k'an yɛrɛ ye n'i kɛra i yɛrɛ ye kuma fila don i ba ye danbetigi ye i ka k'i ba ye walima i fa tun ye wagabɔnba ye i ka k'i fa ye i b'a jateminɛ min ye arrangé ne ba ye danbetigi ye ne fa ye danbetigi ye ni Ala k'an kɛ n yɛrɛ ye wa Ala k'an k'an yɛrɛ ye Ala k'an sɔn ka sababu ɲuman k'an bɛɛ ye ka gɛrɛsɛgɛ ɲuman d'an bɛɛ ma an ka ɲima jɔn jɔn min kɔfɛ ani ɲɛfɛ Ala ka hɛrɛ k'an n'u bɛɛ ye Ala k'an n'u bɛɛ sɔn ka sababu ɲuman k'an bɛɛ ye Liberté ne tun b'an bolo bi Mali kɔnɔ Mali kɔ an ka foli bɛɛ lajɛlen mɔgɔ mɔgɔ sigilen bɛ k'an filɛ Actuel Media sanfɛ an ka foli b'u ye mɔgɔ minnu bɛ k'an filɛ page Malizine sanfɛ an ka foli bɛɛ lajɛlen mɔgɔ minnu bɛ technique la o tun ka ca bi Badara Malizine na tun bɛ yen ani Salif Sangare tun bɛ technique la ani Yakuba Dumbuya fana tun bɛ yen ani an balimakɛ fana tun bɛ yan Burama wala ale fana tun bɛ technique k'a suivre donc an ka foli b'u ye mɔgɔ mɔgɔ bɛ k'an suit aw bɛɛ fɔ aw k'an bɛn émission wɛrɛ ma Actuel Media sanfɛ n'Ala sɔnna